maaw bɛ se ka kɛ silamɛ cogo di? Alakira ye maaw sɔrɔ ka don diinɛ na cogo di? Jamakuluba in ninnu bɛɛ sɔnna ka tugu alakira kɔ cogo di? Dɔw kun ye danbetigi ye u ta kan, dɔw kun ye setigi ye u ta kan, fɛn bɛɛ lajɛlen kun bɛ dɔw bolo u ta kan. O tuma kira sera ka ninnu bɛɛ hakili sɔrɔ cogo di k'a tugu u kɔ a yɛrɛ kɔ? O tuma ala ko alakira y'o sɔrɔ k'a tugu a yɛrɛ kɔ ni min ye wa? Ala ko kuranna kɔnɔ, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasana. Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko Muhamadu m'aw wele ka taa silamɛya diinɛ ma, wele ka taa, mais o wele ni kodɔn ye. Aha, m'aw wele ni kodɔn ye, m'aw wele ni basigi ye, m'aw wele ni sabati ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam a nana adamadenw de sɔrɔ dugukolo sanfɛ, wa a nana sɔrɔ fana a mɔgɔlama de fana nana dugukolo sanfɛ. A jinɛlama n'a ma, a mɛlɛkɛlama fana ma jigin, a adamadenya de nana, mɔgɔ dɔw de y'a bange. O tuma a fa bɛ yen, a ba bɛ yen, wa a fa n'a baw cɛ dɔw ni muso dɔw fana de ye olu fana bange. Alakira bɛ se ka taa k'a sɔrɔ adamaden ko tɛ. Silamɛya a bɛ se ka taa k'a sɔrɔ adamaden ko tɛ, ko silamɛw dama n'o kun don ma kun tɛ fara an kan dɛ. O tuma alisilamɛw a ye to an ka hakili kɛ ka ko in ɲini kosɛbɛ. Fɛn min ni a b'an ka jamana kɔnɔ bi, n'a kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔ, diinɛ kunda anw m'an da don a la parce que diinɛ ko kuma don. Ni diinɛ ko nana, i ka hakilina ye min ye, i ka faamu ye min ye, i b'o de fɔ. Mais c'est pas ko a ka kɛ e ta ye. Mais i ka faamu ye min ye, i b'o bila mɔgɔw kɔrɔ. Ni maa min y'o faamu k'a fɔ de o de ye taasira ɲuman ye, o tigi bɛ tugu o kɔ. Ala ko ten kuranna kɔnɔ, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasana. Ko mɔgɔw wele ka taa ala ka diinɛ ma ni kodɔn ye, mɔgɔw wele ka taa ala ka diinɛ ma ni wajulikan cɛɲi ye, mɔgɔw wele ka taa ala ka diinɛ ma ni hakili ye. I cira maa minnu ma hakilitigiw de don, baganw tɛ. O tumana fɛ wele ka taa ala ka diinɛ ma ni kodɔn ye ani wajulikan ɲuman. An bɛ ka ɲininkali kɛ, o tumana fɛ mɔgɔ minnu ko bi, minnu ye marifa ta k'a fɔ de ni aw ma kɛ silamɛw ye an b'aw bɛɛ fa. O tumana fɛ olu ka hakilina ani alakira cira ni hakilina min ye n badenw, yalima ni hakilina fila ye kelen ye wa? Minnu nana bi ko taasira wɛrɛ si ta tɛ tiɲɛ ye, an ta kɛ ni aw ma kɛ anw ta ye, an ta kɛ ni aw ma don anw ta la, aw tɛ silamɛ wa aw tɛ foyi la. O tuma o tigilamɔgɔw wo, olu ka hakilina o ni alakira cira ni min ye n badenw, yalima o ye kelen ye wa? O tuma u bɛ ka jɔnni ka laseli de kɛ? Ɲininkali tɔ min de bɛ yen. U bɛ ka mɔgɔw wele ka taa fɛn min ma, jɔnni de ka hakilina don? N'a ni alakira ta ma kɛ kelen ye, jɔnni de ka hakilina don? Walima kira wɛrɛ cira u ma de wa? Jɔnni ka hakilina don? Ɲininkali tɔ min bɛ yan. O tuma maa min ka hakilina don, o tigi kan ka ɲini k'a dɔn. Hakilina in bɔra yɔrɔ jumɛn? O kan ka ɲini k'a dɔn. N'o tɛ silamɛw, an bɛ danga min na bi, an bɛ ka taa yɔrɔ min na, an bɛ ka sɛnsɛn ka taa danga min na, bilahi i bɛna silamɛ ɲini ala ka dugukolo kan don dɔ i tɛ silamɛ sɔrɔ. Munna n b'a fɔ i tɛ silamɛ sɔrɔ? Don o don selila tɛ caya, maaw bɛ seli don o don, maaw bɛ sun don o don, maaw bɛ jaga bɔ don o don. Mais an ka da la k'a fɔ de seli ni sun ni jaga ko nin dama tɛ silamɛya ye. Ala ma kira tanu ni sun ye. A ye kuranna dɔnnibagaw tulo bɛ na. Ala ma kira tanu ko Mamadu i bɛ sun kojugu. Ala ma kira tanu ni o ye kuranna kɔnɔ. Ala ma kira tanu Muhamadu ko i bɛ jaga bɔ kojugu. Ala ma kira tanu ni o ye. Ala ma kira tanu Muhamadu tiɲɛ na k'i bɛ seli kojugu. I bɛ su bɛɛ kɛ ka si ka seli. Ala ma kira tanu ni o ye. Nka Ala ye kira tanu ni mun ye? Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko Muhamadu innaka la ala khuluqin azim.
ako Muhammadu ebe jogo badeka ebe jogo badeka wallahi ne alaka kide ebe jogo baka ibi jogo minga ibi jogo baka ala ye kira de tanu ni jogo yi ala ye kira tanu ko a bi yafa mauma ha ala ye kira tanu ni ala ye kira tanu ko abi hina maula o tumana fɛ minnu nana ka nin bɛɛ bɔgɔ k'a bɔ a la pewu i ka kɛ silamɛ n'i ma kɛ silamɛ i kafiri n'i ma kɛ i ma seli i kafiri n'i ma sun i kafiri dɔw wɛrɛ nana seli su n'i ka nin selila kaba i sunna kaba i ye jaga bɔ kaba o tumana fɛ a banna i donna alijinɛ kɔnɔ i sara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ alijinɛ kɔnɔ walima mugu ta i ka taa ci maaw la maa minnu n'u ma seli minnu ko k'u tɛ seli marifa ta i ka taa ci olu la i mana maa kelen o maa kelen faga alijinɛ Allahu akbar Allahu akbar wallahi alakira nana ni diinɛ min ye n'a sɔrɔ ko nin kun ye o ye alakira kun tɛ hakilimaw sɔrɔ ka don diinɛ na i kunna dɔ fa o ti don i ta la a ye ɲininkali kɛ kuranna mun bɛ bɛn a sura 14 kɛmɛ ani 14 a sura kɛmɛ kuranna sura kɛmɛ ani sura 14 a ye ɲininkali kɛ a suraw na yalima ko a sɛbɛnlen don yɔrɔ jumɛn na ko ala ko kuranna kɔnɔ ko Muhammadu maa minnu ma sɔn ka kɛ silamɛ ye a ye taa bi u ka a k'u fa f'u bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o yɔrɔ tɛna sɔrɔ o yɔrɔ tɛna sɔrɔ o tuma fɛ n'o yɔrɔ ma sɔrɔ kuranna kɔnɔ an ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka marifa ta ka ɲɔgɔn fa ko fɔ dɔw ka kɛ silamɛ ye fagali yɛrɛ dama tɛ o ye fɔ misiri kɔnɔ ala yɛrɛ ka so kɔnɔ ka taa nin kɛra silamɛya min ye nin silamɛya kan ka ɲɛɲini dɛ maaw hakili lajigi ala ka diinɛ na e de ye hakili lajigiba ye i cira de ka na hakili lajigi kɛ ka maaw hakili lajigi i cira o de kama e de kan ka maaw hakili lajigi o tuma maaw hakili lajigi n'i ci o de kama ala y'a tugu o aya in na a ko lesta alehim bimisɔyitiri a ko m'a fɔ i ka busan ta maa ma i tɛ busantigi ye maa kan dɛ m'a fɔ i ka busan ta maa kama m'a fɔ i ka t'i jɔ ka mɔgɔw ka kuma lamɛn u bɛ k'a mun de fɔ u bɛ ka alako de fɔ walima u tɛ ka alako fɔ m'o f'i ye dɛ m'a fɔ i ka maaw sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ wala tajassasu a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ ni bɛ kuranna kɔnɔ nka n bɛ min ɲini fɛ maaw hakili lajigi nka a dɔn lesta alehum bimisɔyitirin a t'i ka i ka maa si karaba a t'i ka i ka maa si karaba k'a ka kɛ silamɛ ye mɛ silamɛya fɔ maaw ye ni ala ka diinɛ fɔ maaw ye ni maa mun sɔnna a ma o tuma olu bɛ na ye mɛ ni maa minnu banna ni ala ka diinɛ na inna alayna iyabahum ni ala de y'u da o tumana fɛ ni ala fana de bɛ na kelen kelen adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni bɛna segin ka na ni ala de bara inna alayna iyabahum u bɛna segin ka na ni ala de bara o tuma summa inna alayna hisabahum k'u sɛgɛsɛgɛ u ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ k'u sɛgɛsɛgɛ u ye waleya minnu kɛ ka tila k'u ɲankata u ka alakota kosɔn k'u ɲankata u ka sira bilali kosɔn o to ni ala ma mɔgɔ si ɲankatali t'i kan ka kiri tigɛ maa ka diɲɛ na yan a kɛra silamɛ walima o t'i kan i ta ye min ye ala ko fɔ maaw ye n badenw n b'a fɛ ka mun fɔ ala kɛra sɔlɔlahu alaihi wasalam a nana ni taasira min ye silamɛya diinɛ na o de ye sira jɛlen ye sira jɛlen jumɛn silamɛw a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛw k'e kɛra silamɛ i tɛ ba i kɔrɔkɛ la parce que k'o ye bolisɔnna ye la nka i t'i tugu a kɔ ka boli in sɔn a fɛ sabu i ka diinɛ ti jɛn ni o ye nka i t'i ban na maaya la i n'a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ barika ta ɲɔgɔn ye n'a kungo dɔ wulila ala kota tɛ min ye i bɛ taa dɛmɛ ka o kɛ sinjiya kosɔn ala ye n'a bɔ cɛ kelen na ala y'a bɔ muso kelen na o kosɔn anw ka diinɛ nana ni nin de ye anw ka diinɛ ye min fɔ o ye nin de ye o kɔrɔ tɛ k'i ye bolisɔn a tɔgɔ bɛ de dɛmɛ o kɔrɔ tɛ o ye n'o tɛ n'a fɔra ko silamɛ ka boli sɔn an b'a dɔn diɲɛ bɛɛ wuli silamɛ ti boli sɔn
diɲɛ bɛ wuli silamɛ tɛ contre son wa a tɛ fara sɔbagaw fana kan ka baara kɛ a t'u dɛmɛ a baara la nka adamadenya min ni silamɛya ni a nana sɔrɔ o adamadenya in bɛ yen o tumana fɛ o adamadenya in o ka tiɲɛ o ma fɔ mɔgɔ si ye mais ni maa min ni i y'o ta k'o don diinɛ na ka o kɛ diinɛ dɔ ye ni e kɛra silamɛ ye kaban e de valeur bonyana adamaden tɔw ma minnu ma kɛ silamɛ ye ɔ e bɛna jɔnni de e valeur batigi e bɛna jɔnni de sɔrɔ sisan k'a don i ka diinɛ na est ce que e ye mɔgɔ da i ma mɔgɔ da o e min ni ala hinɛ na ni e kɛra silamɛ ye o tumana fɛ ala ye min ye da dɛ bolisɔnna ye ala fana ye o de da ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ala yɛrɛ de bɛna kiiri tigɛ e de ma an bila k'an ka ala bato ala yɛrɛ de ko an k'a yɛrɛ bato o tumana fɛ cɛ dɔw de sɔrɔla minnu ko ala an b'i bato ka kiraw ka weleda k'a jaabi o cɛ minnu filɛ nin ye n'a k'olu kun ko an mago tɛ maa wɛrɛ la an tɛ tugu maa wɛrɛ kɔ bilahi diinɛ an filɛ yɔrɔ min na bi diinɛ kun tɛ se an bɛ jama min n'o bɛ silamɛya kɔnɔ bi o kun tɛ sɔrɔ o tuma an ka ko in kɛ ni kodɔn ye an ka ko in kɛ ni hakili ye silamɛ si tɛ diɲɛ n'a ye i ka diinɛ ka dɔgɔya silamɛ si tɛ diɲɛ n'a ye i ka taasira a ka dɔgɔya n'i tura alakira la sallallahu alaihi wasallam o y'i tulen ye anw silamɛw la n'i tura ala ka kumakan na n'o ye kuranɛ ye o y'i tulen ye anw silamɛw la mais i tura na o kɔrɔ de ye an ka muru ni bere ta ka taa i kama ka t'i bugɔ fɔ k'i fa wa yalima ala ka laɲini de ye o ye wa la ni mɔgɔ naani ma san ka san ne ma sɔn kuranɛ ye ɔ e min b'i ye kuranɛ dɔn kuranɛ ta a ta kɛ i ka a danaya yɔrɔ yira a la a ma da yɔrɔ min na i k'a ɲɛfɔ a ye a k'a faamu o de ye cɛya ye wa o de ye kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye silamɛya y'an bila ka kɛlɛ min kɛ o y'o de mais bere ta marifa ta muru ta la silamɛya m'an bila o la ala m'an bila o la wa ala kira m'an bila o la sallallahu alaihi wasallam o tuma silamɛw an bɛ tile min na bi an ka diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye a sera an ka hakili kɛ ka ko in faamu a kana to an ka to ten ka taa n'an ma hakili kɛ ka ko in faamu a ko cayara dɛ i bɛna taa sira dɔ fɛ i bɛna tugu dɔ ka hakilina kɔ walahi o hakilina in tɛn'i sama ka se foyi ma fɔ n'a kɛra jahanɛmɛ ye sabu ala yɛrɛ ko ale yɛrɛ ala tɛ tɔɲɔni kɛ ni ala ye tɔɲɔni gɛn ka bɔ a yɛrɛ la cogo di ala bɛ se ka diɲɛ n'a ye ala ka jɔnw ka tɔɲɔni kɛ e balimakɛ adamadenya la a bɛɛ bɔra an fa adama na o tɛ e ka taasira la o b'a yira ko e k'o éliminer ka bɔ yen parce que k'o tɛ e ka taasira la o bɛna e de y'a da fo an ka ko in faamu ni hakili ye o la minnu n'u bɛ ka silamɛya critiquer u k'a dɔn k'a fɔ de maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka hakilina juguw de fɔ k'a ta k'a ɲɛsin taasira wɛrɛw ma ka hakilina juguw fɔ k'a ta k'a ɲɛsin adamaden wɛrɛw ma hali u yɛrɛ silamɛɲɔgɔnw u ma olu yɛrɛ to yen o tumana fɛ u k'a da la k'a fɔ de silamɛya yɛrɛ ka hakilina yɛrɛ yɛrɛ min ye u ka silamɛya dɔnnibaaw lamɛn n'u ye silamɛya dɔnnibaaw lamɛn silamɛya ka hakilina yɛrɛ yɛrɛ ye min ye ani kuranɛ min ni an bɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ u kalalen don u ka kuranɛ in fana ta u k'a kalan kuranɛ ka laɲini ye min ye ani ala ka laɲini ye min ye n'u y'o faamuya kaban o tumana fɛ minnu bɛ kule la u k'olu to yen alakira sallallahu alaihi wasallam a taara madinɛ don min jɔnni de y'a bisimila silamɛw de don wa silamɛw de ye alakira bisimila madinɛ wa jɔnniw de y'a bisimila don maa tuubilenw minnu bolisɔnnaw madinɛ o don olu de y'a bisimila u ka dugukolo kan bolisɔnnaw de y'a bisimila u ka dugukolo kan o don alakira sallallahu alaihi wasallam ka danaya d'a kan u si ma ban alakira la u kɛra a fɛ a tagalen fana caman sɔnna ka tugu a kɔ ka don a ka diinɛ na komi dɔw banna cogo min na o tumana fɛ a taara madinɛ alakira ni kafiriw ye accord signé madinɛ k'a fɔ an tɛ se aw ma aw fana tɛ se an ma
ni jugu nana k'a fɔ a bɛ bi aw kan o tuma an b'aw dɛmɛ ka jugu kɛlɛ ni jugu nana k'a fɔ k'a bɛ bi anw silamɛw fana kan a bɛ fara an kan a b'an dɛmɛ ka jugu kɛlɛ bon silamɛya min ciden ye nin kɛ o silamɛya min ciden ka taasira kun ye min ye a ka taabolo kun ye nin ye ni kun y'a ka tabiya ye o silamɛya bɛ se ka dɛsɛ kɛ ka balo ani maa wɛrɛ ka balo ɲɔgɔn kan min tɛ a ka taasira la wa kabi ye i t'a dɔn k'o ye nkalon ye kabi jamana in Mali ala ye jamana in bila silamɛw bɛ yen wa taasira wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen bolisɔnnaw bɛ yen an balima kerecɛnw bɛ yen dɔ wɛrɛ bɛ yen minnu tɛ foyi la olu bɛ yen an bɛɛ bɛ balo ɲɔgɔn kan nin jamana in kɔnɔ yan wa silamɛw o ma foyi tiɲɛ aw ka diinɛ ye ka fara aw kan taasira tɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ ni aw ka muɲu n'a ka sabali ye aw ka karamɔgɔ kɔrɔ dɔnnibaga kɔrɔ minnu tɛmɛna n'olu ka muɲu n'u ka sabali ye o tumana fɛ silamɛya a ye sebagaya bɛɛ sɔrɔ bi Mali de welela ko 98% musulman o Mali o de fɔra Mali kɔnɔ bi o de fɔra Mali kɔnɔ bi alors mais ni silamɛw kun ma sabali n'an kun y'a kɛ bere ni muru ye kunu aw kun ka dɔgɔ aw kun tɛ se aw kun tɛ to yan yɛrɛ sabu aw nana taasira dɔ de sɔrɔ yan aw nana mɔgɔ dɔw de sɔrɔ yan mais an mɔkɛw n'an bɛnbakɛw olu de nana kuma olu fɛ ni hakili ye i n'a fɔ diinɛ hakilina u nana kuma olu fɛ ni kodɔn ye i n'a fɔ alakira sɔlɔlahu alehi wa salama tun bɛ kuma mɔgɔw fɛ cogo min na wa ala sɔnna u y'olu fana sɔrɔ ka fara u yɛrɛ ka diinɛ in baarali la alors mais ni aw nana bi k'a fɔ ko a donna tan a bɔra tan a ye to an ka sabali hakilina nu an kana bɛɛ ta o la alimami nana n bɛna bɔ kuma na ni ala sɔnna a ma kuma ni a tɔ ka jan ne yɛrɛ ka mawudu a ka jan kosɛbɛ nka n bɛna bɔ kuma na alimami nana waati ye waati de ye o la an b'a ɲini ala fɛ juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala ka hɛrɛw jidi an kan jamana in diinɛ tiɲɛ tiɲɛ min ye ala k'an balo o kan ala k'an fatu o kan jamana in ala k'a kisi maa minnu jugu minnu bɛ yen n'u b'a fɛ k'a dafiri ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala ka don an n'u cɛ formation min donnen don silamɛya kɔnɔ n'o ye formation américain ye o tumana fɛ n'o b'a fɛ ka silamɛw kun gbɛsi ɲɔgɔn na an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an n'u cɛ ala k'an kisi ka bɔ u tɔɔrɔ ma ala k'o k'ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasul اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد